Ne bɛ baara la station frère Kulubali la a mɛnna an bɛ don min na komi Mali bɛɛ station foyi tɛ station frère Kulubali bɛɛ a bɛ ni Ala cɛ n'i bɛ ka taa hali ni Bamakɔ sira la u ka taji de ka ɲi wa u ka lavage n'u y'i ka mobili ko a bɛ ko a bɔra usine na ayi Mali bɛɛ n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ station frère Kulubali i tile ka essence ta ye o ka essence ka ca dɛ u ka essence ta ye i b'a dɔn k'i to u ka essence kan i ka mobili moteur tɛ ci moto moteur tɛ ci ne bɛ sen o la ne ka moto a bɛ ka sɔn bilen o wa n'i bɛ baara la o bolo i t'a ye ja ni duman dun da e ɲɛ tɛ ne la i delila ka pompisi kɔrɔlen Bamakɔ Jaba fana i tɛ nin i kana nin ne tɛ foyi di o ni ko daminɛ tɔ bɛɛ la patron esa es de la c'était mon réseau de Gouda. Non mais attends, ya forma. Patron, ya forma. Ah, mais tu me le ko. Gara. Nanti ada jalan jabat. Nana jabat ni marché. Jabat ni berat. Kalau marché wala. Kita Mali pande. Sasa indeno. Abe je Europe. Ite Jimmy. Jimmy? Jimmy. Jimmy sa Jimmy. Kambara kana Jimmy. Mali yɔrɔ ija station et frère Kulubali est frère avec femme frère Jimmy il faut boire doucement je t'ai toujours dit ni ye dumuni kɛ ni tilala dumuni min Jimmy dɔndɔn ne ne ji d'i ma o kɔrɔ tɛ i ka Jimmy araba n'i ka Jimmy dɔndɔn ni Jimmy ninnu ma di ne sa Jiko de don n y'a f'i ɲɛna n'i ye dumuni kɛ i ka Jimmy dɔndɔn hali sini n y'a jɛ e ni Ala cɛ n bɛ nin ɲɛfɔla k'ale cogo di Aminata Jara Madame Ba Ousmane Ba muso a ka filaninw kama e ni Ala cɛ ka sɛ bɔ fɔ Faransi ka na sɛ di ne ma caɲinamɛ den min o bɛɛ kɛra a kɔnɔ k'e nana bɔ ne ye